Nia yo wele bi basi ma wera fuite du kure an fasara an pasara cogoya fuita ne tɛ se ka n ka vie kɛ maɲumanko la ten dui an k'a feere bɛɛ ka taa a dama n'ayi ye an bɛ to ka ɲɔgɔn fo kare kɔnɔnaw na tan cogoya la tan k'a fɔ ko ne kan ka diɲɛlatigɛ kɛ maɲumanko la cogoya dɔ la ka nin du belebeleba in to an bolo e yɛrɛ ka du in lajɛ tan a tɛ faamuya dɛ wa a tɛ ɲɛ fana ne tila hakili ka ɲi k'a fɔ e dafalen don a bɛ bali ne la ni baba kun y'a kɛ tan e kun tɛ n'i sigi ko du fɛn min ye hakili tiɲɛna i kunkolo man kɛnɛ du in tɛ yan n'i bɛ bɔ i bɛ taa fɔ yàrá la i bɛ bɔ ka taa n'a ye ɲɔgɔn yɔrɔ bɛ ɲɔgɔn fɔ du in tɛ yan a tɛ feere n'i ko i bɛ du in feere i n'i bɛ to la anw ka fa tiɲɛ de don baba taara ka mun to an bolo du kelen de a feere to tɛ. n kɔrɔ ne kun na hakili bɛ la o tɛ e la ne yɛrɛ ko dɔw bɛ e la o tɛ e la ni kun kan ka bɔ anw de la ɲɔgɔn kun e la sɛgɛn b'anw dɔrɔn de la yan du fɛn bɛɛ filɛ a bɛɛ bɛ gɛlɛya la e jɔn du feere ko de i tɛ na n ka cɛ f'i yan i ka to i ka so labanbanni kɔnɔ o ka fisa n'i ka etazi jɔlen bannen kunnadani n'i fa ma se ka yɛlɛ i la hali n'i ma se ka yɛlɛ i b'i sigi a ju fɛ sinɔn tɛmɛden bɛ jɔ i la. papier du papier b'i bolo i bɛ na n'a ye an b'a bila ɲɛnama magatigɛ la aw tilara ma bɛ papiye in di ka na kuma caman ma ɲinɛ ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka aw bolo aw sɛgɛnna fɔ ko bɛ ne nin kuma nasugu fɔli n tɛ cɛ na ne tɛ se ka to maɲumanko la tan cogoya si de la n bɛ taa ka na ni du papiye ma di ne ma mun bɛ kɛ aw bɛ na aw de ma ni ne wolola fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw bolo n bɛ na. Anw tɛ teli lajɛ tile tɛ lajɛ yan bilen munna olu n'a kamalen ne bɛ taa du kɔnɔ yan ka n'u sigi yan ka ɲɛsin tele ma k'u b'a kɛ tele lajɛ n'a fɔra an fa an ba kun tɛ bɔli la an ka du tɛ mɔgɔ la an b'o ye o kana fa de worosi la ne fa donna worosi la e tɛ bon n y'o yɔrɔ de f'e ɲɛna ne terikɛ dɔ bɛ yen a bɛ Amérique a sigilen bɛ yen ale ko ne ma ko ne ka fɛɛrɛ kɛ ko ne ka na 5 millions k'a bɛ e ladon Amérique i cɛ mais ne b'o ko de la o an ka wari bɔ yɔrɔ o kɛ an ka mun kɛ voilà sinon jamana in t'a ɲɛnama yɛrɛ voilà o yɔrɔ de don o de la ne ko n ko an ka du in feere ne du feerela ne bɛ 5 millions e transfert ne bɛ 5 millions bɔ yɔrɔ min fɛn de bɛ ne kun mais ne ye fɛn sɔrɔ yen e tɛna du caman sɔrɔ jɔ ka d'a ma kɔrɔ i bɔra ka kuma fɔ n'i ye cɛ min yanni i kun b'aw lasigi fɛnɛ i kun bɛ kuma ni ne ye fɔlɔ o tɛ se k'o faamuya o parce que ne bolo n ka bɛɛ de ye famille kelen ye ne bɛ e lasigi ne o kama de ne y'aw bɛɛ lasigi k'a fɔ e ɲɛna olu si filɛ nin olu si ye mɔgɔ min ye kamilenba camanba de b'a bolo olu si bɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ yan kamilenba dɔ bɛ n'a furu sisan o b'a ta ka taa a bɛ na furaw ni fɛn kirikaraw kan kɔnɔna na a bɛ laban
tɛ sɔn. Mais ne bɛ k'o de f'i ɲɛna a tɛ sɔn. N bɛ mun f'i ɲɛna i bɛ sɔn an bɛ du papiye minɛ an b'a feere ne bɛ 5 millions bɔ ne bolo o kɛ e ka fɛɛrɛw ye e ka taa Amérique ne bɛ n débrouiller kɛrɛfɛla la yan ale yɛrɛ b'a débrouiller ni ala ye e taara Amérique nafolo bɛ sɔrɔ tɔw bolo. Olu ka dɔrɔmɛ 200 n'o y'a la miliyɔn de o san kelen san fila an tɛ étage jɔ wa. O ye tiɲɛ mɛ kɔrɔ a du feereli ko in o fɛnɛ tɛ ne kunna ko ye dɛ. i du ka k'i kunna ko ye ne y'o ma k'e kunna ko ye e bɛ taa Amérique cogo di depuis e ka dɔgɔ an ba a tun b'a fɔ k'e de bɛna kɛ an ka du waritigi ye. Tiɲɛ fɔ. Mais ne ko nkalontigɛ ya. Maa ko ten. Bon e b'a dɔn n'o sababu ye nin ye wa ne terikɛ y'a fɔ ne ɲɛna ko n ka wari di ko n ka 5 millions ɲini ka n dɔgɔnin bila ka taa Amérique. Nin ko in kɔni ne diya ko don nka mun ye du feere ko in ne miiri. Ka di miiri sɔn ma dɔrɔn ka denw feere a banna 5 millions ka wele ka taa Amérique kuma banna i y'a mɛn. N kɔrɔ ma ba i taama dɛ nka halisa ne miiri yen tagali ka di i trop ne mana taa mobili san ka Amérique muso furu ka tila ka e yɛrɛ tɔgɔ la. Ne tan kun tɛ ne du kɔni feereli kun tɛ ne kɔni ɲɛ tɛ cogoya min bolo mun bɛ e bila ka taa Amérique o kɔni o cogoya tɛ ne kɔni bolo i miiri. musokɔrɔba to e bɛ se ka taa cɛw ta cogo di ka na n'u y'an ka samara ye ko tele la e da a filɛ kɔrɔ fɛn de ka fiche ta k'a ladon an bɛ tele la ye cogo di. a grand frère ko kuma a bɛ ban bi nin ye n bɔtɔ ye dugu de kɔnɔ n tora vagabond ba minnu bɛ yen hali u tɛ hinɛ t'u dusukolo la n y'o de bila la u b'a bɔgɔ bi k'a mugu k'a senkelen kari k'a bolokɛnɛ wurutu ka n'a da sɔrɔ. Kansɛ i tɛ miiri k'a ye jeli kelen. o jeli kelenya de kama ne bɛ k'o k'a la sinon grand frère ɲɔgɔnna tigɛ bamakɔ ko b'i disi ta ne disi ka sa ne ye dugubakɔnɔ den de ye bamakɔ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin tɛ ne fɛla ko ye dɛ walayi hali ka nin ko ninnu dabila. e fɛla ko tɛ e bɛ fɛ ka fara kan dɛ. ayi ne tɛ fɛ ka fara kan dɛ miiri balima bɛ si nka a tɛ mɛnɛ dɛ ne e ye nin bɛɛ k'a la jɔn bɛna to a kɔrɔ jɔn bɛna furakɛ wari dun t'an bolo tiɲɛ yɛrɛ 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 la. polisi bɛ ne kɔkɔrɔ zuzi mali faamabaw hakili bɛ mun na u bɛ ne tigɛ kɔrɔ de ne ka n bolo kunba dɛ e ala cɛ n'o tɛ ko ne garanti sabali. tiɲɛ na ninnu tɛ ne fɛla ko ye walayi n dabila ci dɔ yɛrɛ bɛ ne fɛ ka ɲɛfɔ dɔw ko ne ma k'a bɛna ne bila ka taa Amérique ko mɛ k'a tɛ nin musaka dɔw bɔli ko miliyɔn 5. o to yen o tagali ko jɔ an ka grand frère corrigé ba ye n'o baara tuma na e ta an bɛ labɛn bɛɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ i y'a mɛn. du papier bɛ tila ka na an b'a dala. n y'a mɛn min ko ninnu kɔni hali n'a tɛ dabila n tila ka don a la.